An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɛ aw ye dante foli mun na bi ye sibiri ye juin kalo tile 20 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Banbaganci wale tigilama 30 olu kɔni bɔra bara la an ka wolomasiri tabaw fɛ jɛma marabolo kɔnɔna na araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 État major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔba dɔ kɛ jɛma n'a lamini kɔnɔna na Banbaganci wale tigilama minnu tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'u tun b'a la ka binkani wale ta ni ka ɲɛsin an ka finitigilaka gansan maaw ma nka araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ sabati jɛma marabolo kɔnɔna na min kɛra sababu ye u ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama 30 bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la ni ka tɛgɛda kɛ bolimafɛn sen 15 ɲɔgɔn ka jɛmaka olu fɛ nɔ an b'a fɔ ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw ma yaasa jamana u bɛ se ka basigi cogo min na. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka kunnafoniya di soba direction de l'information et des relations publiques des armées ni o ye DIRPA ye dɔgɔkun jan tɛmɛnen ale kɔni ɲɛma falenna ni o ye colonel major Sulemani Danbele ni ka jɔyɔrɔ in di fɛn min ye colonel Bakari Bukari Mayiga ma nka kununko juma juin kalo tile 19 san 2026 fɛn min ye passation de service o kɔni baaraw waliyala DIRPA soba yɛrɛ kɔnɔna ni o y'u ka conférence kɛyɔrɔ ye kɛnɛ mun kan fɛn min ye colonel major Sulemani Danbele ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen na fo ka taa se an ka finitigilaka ɲɛma caman ma nin kɔni passation ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen waliyala DIRPA soba kɔnɔna na kununko juma juin kalo tile 19 san 2026 an bɛ taa kalanko kunnafoniya olu kɔnɔna na kununko juma juin kalo tile 19 san 2026 fɛn min ye kalanden minnu tun bɛ ɲɔgɔn dala ni a bɛ wele ko DEF o jaabi kɔni bɔra an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni ye a ta k'a lajɛ ko 100 sara la fɛn min ye maa 65 murumuru 40 olu de ye DEF sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na san 2026 min ye salon ta ni o ye 100 sara la maa 53 murumuru 2 olu de ye DEF sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ ko ɲinan san 2026 DEF kɔni fɛn min ye maa minnu ye DEF sɔrɔ o cayara ka tɛmɛ salon san 2025 kan an b'a fɔ ala ka fɛn min ye kalandenw ka kalan sabati halisa an ka jamana kɔnɔna na. Mali kunnafonidila mun tun minɛlen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Aziz Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɔlɔlɔ sira sanfɛ Aziz Mayiga Nemampa ale tun minɛlen bɛ Côte d'Ivoire jamana kiiri tigilamaw fɛ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ nka kununko juma juin kalo tile 19 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kiiri tigilamaw kɔni ye Aziz Mayiga Nemampa bila ni ka bɔ kaso la an b'a fɔ ala ka segin ni Aziz Mayiga Nemampa ye an ka jamana ale kɔnɔna na. An bɛ wagati min na ko sisan pôle national de la lutte contre la cybercriminalité olu ye tɛgɛ da cɛlaka 2 kɔni kan an bɛ wagati min na ko sisan an ka jamana kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin cɛlaka kofɔlen ninnu kɔni 2 sɔminkɛlaw la k'a fɔ ko nin maaw 2 kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲamaya la ni a bɛ fɔ ma ko gɔrijɛgɛniya cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini ko ala ni sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔ sababu an ka kiiri tigilamaw fɛ o sera ka tɛgɛ da kɛ nin maa kofɔlen 2 kan an bɛ wagati min na ko sisan u bɛ kɔni ka kiiri tigilamaw bolo kaso la u ni ɲankili mun ka kan o bɛna da u kan an ka jamana ale kɔnɔna na. Entreprise Tunka Lafiya ale ye entreprise ye mun ka baara ɲɛsin bɛ dugukolo ko ale ni sojɔ ma an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ so jɔ ka di tunkarankɛw ma u bɛ a wari sara u ye dɔɔni alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 u kɔni ye so dɔ jɔ ka ban ni ka tile di a tigi ma a kɛra alamisa tɛmɛnen Banankɔrɔka olu fɛ nɔ yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka ja olu lajɛ. Ne se wara ni ko in na ne ɲagari la ni ko in na ala bana fɛn min kɛ jɔsi se ko tɛ o la. An bɛ tunkarankew wele ka welewele kan bila tunkarankew ma ne kɔni ye den ka yɔrɔ ye namara t'a la i bɛ taa notaire fɛ fɛn bɛɛ papier bɛɛ dafalen bɛ i bɛ taa i b'i ka fɛnw bɛɛ signé so in kɔni alihamudulilayi ni F4 de ne de F4 de ta. Awa ko a sɔngɔ ka nɔgɔn kojugu Tunka Lafiya u bɛ yan tunkarankew de kama an b'o de fɔ u bɛ yan tunkarankew de kama parce que bi bi in na mɔgɔ min bɛ se k'i jɔ mɔgɔw jigikɔrɔ soko la o ye nin n'a ɲɔgɔnna dɔ ye
denmisɛnninw ka wari caman dunna balimaw y'a dun sinjiw y'a dun kabila y'a dun bɛ so wɛrɛ foto ta ka taa yira mɔgɔw la nin de ye i ka so ye ka sɔrɔ dɔrɔmɛ ma dun i ka so la bon o tɛ tun ka lafiya t'a la masɔnkɛ yɛrɛ filɛ nin ye ale de ye nin bɛɛ kɛ k'a ban so ye 3 chambres salon ani cuisine toilette 2 bon annexe yɛrɛ ka bon parce que annexe bɛ kɔfɛ n'a ka di i bɛ se ka dɔ wɛrɛ jɔ ka fara a kan tunga lafiya kɔni vraiment a nalen don tungarankew kama an bɛ welewelekan bila halisa tungarankew ma vraiment nisɔndiya dan don nisɔndiya tɛ tɛmɛ nin kan k'i ka wari sara ka n'a sɔrɔ i ka yɔrɔ banna ka tile di ne ma an bɛ Ala fo ka barika da awɔ n'a ɲɔgɔnna caman de don a min bɛ a bɛ kɛmɛ ni kɔ bɔ mais bi de kɛra an ka remise de clé ye tunga lafiya mɔgɔw an b'aw fana fo ka barika da Ala k'o bolo mɛn aw ka baara la Ala ka kɛ si ye ka kɛ kɛnɛya kɔnɔ ka kɛ laban ɲuman kɔnɔ Ala ka masɔnkɛ bolo mɛn a la ka baarakɛlaw fana bolo mɛn a la Ala ka n'an tigɛ ɲɔgɔn na bi kɔni ne nisɔndiyalen don ne nisɔndiyalen don ne den min da bi ka sunɔgɔ alhamdulilahi rabi alamina barikala ye awɔ tunga lafiya mɔgɔw fana u bɛ mɔgɔ bonya denmisɛnnin minnu don u b'u ka baara dɔn u bɛ mɔgɔ bonya bonya b'a kɔnɔ karama b'a kɔnɔ alhamdulilahi parce que nin fɛn in daminɛ ni sisan cɛ bi ne den m'an wele abada k'a tigɛra aw la don o don a bɛ kuma duman de fɔ ɲɛna a tanti a kɛra ta fo kana se fo bi tile dili ma alhamdulilayi tungarankew k'a daminɛ Faransi Amérique Canada Gabon Congo Sénégal ayiwa fɛn fɛn kɔni bɛ tunga fɛ a ye taa ni baara kɛ ni tunga lafiya mɔgɔw ye Ɲafunge préfet ni a bɛ wele ko Modibo Kane Togo ale fatura juma tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Ɲafunge préfet ni a bɛ wele ko Modibo Kane Togo ale kɔni ka wulikajɔ tun ka bon kosɛbɛ Ɲafunge marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana binna kun kan nka juma tɛmɛnen juin kalo tile 12 Dabanba ka wele sera Modibo Kane Togo ma an b'a fɔ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Mali kunnafoni lajɛbaaw ni kunnafoniya damadɔ de tun bɛ an bolo an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun nataw kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.